flebaga folni tanno be kata aw kelengelena bela jele nyoro ni wakatina o be ka mali kuna foni poinato tv de laje bi ambe Dankoroba kènè kono Dankoroba kènè anya fonyana kene sigilindo Dankoroba dama di kama mawoma de beno ni sona ki bulu de ngoni tan na barani ki sigi ki hakili jagabo sini masini ngene ka sini nyasige be se kala sabati chugudi ye Dankoroba doy o kuma na anta bi kuma jenya bi ani mami be nyogo fe dimsen de do o mokoroba yera ko te ko demsin tige ko kunyuma abe mokoroba de noni angoni ka ala deli de anga demsinu be sika sana yela soro chugomina mali sekuni donko konnana afene aba seko ke kusobe sekuni donko kono o kuma na nokoni meto ko me ko Niaréla Papou mais pour que ne ka seka bo filila amunu be kan fle o fene ka seka bo filila ame kuma tengu ayera bari ga daka meni daye mentigi dai Papou ni nyanguma mban nyantuma somo ko be di famata rashi no dugono mako toro sula alhamdulillah si Papou anyi wule kana anga kene kono bi kana anga nyogo masala bari dinyay baroyi meni daye mentiki dai on me fe ka don Papou ye join Papou bora jonuna o be dianya ko sobe hote basi famata donc ni kuma teta roja ambe barkada alay kosobe donc nanye ala fo ambe seli ci basan mainga sallallahu muhammad nanye olufo me barkada mbange ba chemani musomani ndesane olu bela jelem foli kofe nyame jeli kuntigi den ani jeli kuntigi modenda no ye burama sumanoye karamoko do akone koko diari la Bamako ya ala ni ala kera folen kofe akaka ika bonya masekin ke kasi nyareu ani suraka souma ani drafeuma ndesane donc ni yoro la même profiter ka folen la se nyere tonso ni barajuruma no ye Niaréla ndesane iye nyininga iko ne yɛrɛ jɔn ye bon kuma in aka di kuma in aka nɔgɔ kuma in aka gɛlɛn ayiwa o kuma na sa parce que ni ye caman ɲininka Bamakɔ bi o bɛ ne filɛ jeli le ye ndesane o sɔrɔla mun fɛ parce que n bɛ jeli tɔn na et puis n bɛ jeli dɔnkili fɛnɛ da ne tɛ ne tɔgɔ sɛbɛ ye Mahamadu n jamu Sidibe manu wala flage way fakumata aya donkili da fa kata se jeli donkili ma akanka jia o farona tukun angmana ko gele yana aywa bismillah ko sebe donc et puis donc les là il fene nyanyini parce que moko mo ngabalo fena ka solite ka anyanyini masega feminye donc ntoko Mahamadu njamu Sidibe mbangeda Niaréla ndama kalama mfau ulu bangeda Niaréla mba fene abangeda Niaréla kana se mamsoma fo ka bo mmoke min bora wasolon kana sigi Bamako ndesane voilà aywa aflebao nyaro famiyali soro la ni kuina flake lenga bo soro afa mata na bo sara bi ma fo ngakuku be mali flaw bela jelenje farafina ni farijala me bela jelen fu oui Papou namu ya yira naka fo ko ibangera Bamako Niaréla ya no donc o ba yira yoroni kele ko Niaréla Papou indari lawre kama ona na chukudi voilà bon Niaréla Papou ona togoya ni kuma jara ne toro parce que ne be waso ne Niaréla moko munu mama ke sikoro di ne mo ke makaka sigi an fa bangana yoro mina donc ni an ma ke yoro era fe ne kan ka yemfe kosobe ne de sigi kamiri ni quartier korobain ne ma fo ko togotigi maboyde mais ne ka ɲiningalu ni ka denmisɛn recherche kɔnɔna la k'a fɔ ko ne ye dɔnkilidala ba ye n de ye tɔgɔtigi ba ye artiste kunda jeli kunda k'a bɔra Niaréla ne ma o ye et puis m'a mɛn fɛnɛ Allahu akbar
Mbangeda k'a sɔrɔ Ami Koita o ye Bagadaji ka ye bon Nayini Jabate o ye Bozola ka ye Ala ka ɲinɛ Fandan Touré la o ye Bozola ka ye bon Nɛnɛ Sumano mɛ Nekura ani Misira cɛ donc ne de ye miiri nin quartier kɔrɔkɔrɔba in Ami Koita kɔni ye Bongoloɲare fasada parce que Bagadaji n'an tɛ bi la quartier ninnu bɛɛ kun ye quartier ba kelen de ye mais ne de ye miiri k'a fɔ nin quartier kɔrɔba in mɔgɔ bɛ ɲini ka ɲinɛ a kɔ komi n denmisɛnma n tɛnɛmuso denmuso tun bɛ Awa o de y'a da ne la ko Papou a kun man di n mamuso yɛrɛ ye parce que o tun bɛ ne wele ko Wasolo Mɔrɔ komi n tɔgɔma ye Mɔrɔ Siribe donc u bɛ n wele ko Mɔrɔ bon tellement a wagati y'a sɔrɔ Pape Jean Paul den de bɛ fanga la wagati a tun bɛ ne wele ko Pape Jean Paul den tellement tɔgɔ nin diyara ne yɛrɛ kulo la k'a tɔ kɛ sa n'i y'a fɔ ko Buwa ou bien Mɔrɔ ou bien Mamadu ne t'o mɛn mais n'i ko Pape dɔrɔn ne bɛ girin ka n yɛlɛma ten donc bɛɛ nana fɔ ko Papou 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 ne fana nana da n tɔgɔ kan n ko sani ne ka fɔ fɔlɔ a ka fɔ fɔlɔ ko Niarélakaw ka Papou o de nana ne Niaréla Papou ye n'i donna sa Niaréla n'i ko Papou bɛɛ b'i laminɛ mais n'i ko Niaréla Papou awɔ o ye ne kelen pe de ye hali n'i y'a tɔgɔ tape artiste tɔgɔ kunda tɔgɔ in tɔgɔ kelen pe de a fila tɛ ni kelen dɔrɔn de bɛ bɔ ni kelen dɔrɔn de bɛ Niaréla Papou Seyba ni Mahamadu o kumana bi ma nɔgɔ Papou oui i ka dɔnkilida a nana cogo di dɔnkilidala dɔ de tun b'aw ka so i bɔkolo la wa i wulila k'a sɔrɔ jɛɲɔgɔn kunda ou bien a kanu de donni yɛrɛ la i y'a ta nin tɛ baasi ye dɔnkilida ne m'a sɔrɔ n kabila si la k'a daminɛ ne faso la Wasolo kana Bamakɔ mɔgɔ tɛ min ye dɔnkilidala ye et puis n faw m'a fɔ n ye fɛnɛ ko dɔnkilidala bɛ mɔgɔ kabila la bon n ba yan fan fɛnɛ la dɔnkilidala ma bɔ yen artiste ma bɔ yen diɲɛlatigɛ ko ye dakan de ye parce que Ala ye dakan da san 40 sani mɔgɔ bɛ bange donc ni bangena ka na i ni dakan de bɛ ɲɔgɔn gɛn f'a ka ko ɲɔgɔn na au début ne ka dɔnkilida kun man di n parents ye parce que n'i kɛra artiste bi bi na gɛlɛya caman bɛ don mɔgɔw ni jeliw cɛ u b'a fɔ karisa a kɛra jeli ye k'a sɔrɔ o tɛ jeliya ye siya ye mais artiste ye métier de ye i y'a ye bon donc ne ma dɔnkilida sɔrɔ n kabila si la mais n kɔni fitinin dɔnkilida kun ka di n ye n tun bɛ n sigi télé kɔrɔ surtout ni ne ye dɔnkilidala kɔrɔbalima ninnu mankan mɛn télé la n b'a dɔn bɛ kɛ kasi la n bɛ misi bon donc musique nana diya ne ye ten o taabolo la n tun bɛ dɔnkili da n fitinin bon n bɛ patikolonba tu n b'o fɔ ka bɔti don woro ɲɔgɔn cɛ ka bɔtinin fɔ ka to ka pili kɛ komi micro n bolo ani gari bɛ meleke fɛn min na donc ne n'o daminɛ kuma o kuma mɔgɔw bɛ ne gɛn kana t'o la ka école kɛ ten école la ne kun kɔni n'an kun ye fɛn fɛn kɛ n'a sera chant ma ne de premier wala mɔgɔ tɛ n da o la tellement musique ka di n ye donc baara in nana sɔrɔ o cogoya la depuis n si ma san 10 sɔrɔ donc musique ka di n ye mais n'i kun se kɛ ne yɛrɛ woloba ye ani n parents ye n tɛ kɛ dɔnkilidala ye ne taara san 5 de kɛ ou bien san 3 ɲɔgɔn burusi kɔnɔ pour que n kana kɛ dɔnkilidala ye ka n bɔ Bamakɔ pepu ka taa ne ɲɛ Joyila Falani o y'a sɔrɔ téléphone ko ma kɛ tan fɔlɔ ka lettre sɛbɛn ka da n yɛrɛ kan ka n di ka taa n bɛnkɛ ma ko n tɛ fɛlɛ Bamakɔ yan dɔnkilida ni patron la fɛn kɔ ka n koron pour que n ka se ka musique dabila donc ne ni n da kan kɔni ye ɲɔgɔn ye sa saga gɛnyɔrɔ la kungo kɔnɔ ye ayiwa a ko kɛra baara ye sa o kosɛbɛ parce que i b'a dɔn ne ye kuma dɔ mɛn e yɛrɛ ka mɔgɔw da n'o ye Wasolonkaw ye kosɛbɛ ko Wasolo ye berceau de la musique de ye o ye tiɲɛ ye dɛ o kuma bɔra Umu yɛrɛ de da kɔnɔ o ye tiɲɛ ye n'olu ye e bɔ Bamakɔ yan
ko ka taniye burusi kono olu kono ma se ka foyi ka folo de o taram blache ba yi demene ni ko ne dongol da ka me kungo kono me saka gena aywa abki kono ko redo aywa surtout que a répétition ke ro nyuma e kono na nyuma kungo kono ne me ka ba ko ala e don temera ko sebe Mamadou namo c'est ça oui ka donkili da kanu era de jone ka tabulu e min tiari na yi sama re parce que be fen kanu mais pour que ka appuyer kan fen do be se ka ke sababu yi oui tiens bon ninte basi malien dongli de la bekadne surtout munu me dongli da nu jigite warka o make sanin ko so make warka o yake musique kanun bula akadi uye o yake faso kadi uye ulu ka dongli kadine ko sebe ndesane mais moko kele min kun ka dongli kadine re Papou ye ala o kunya kumba siribe kawa ko kumba ne kuma kun bora tele la aka lugu na ka biyemen ke to ya ne me bol ka tele ko ne mo be saw dombe okay wallahi aywa Papou namo o diaranye ko sobe ni wakati na Papou album ke bon ni wakati na ma album ke mais musique mene bolo ni ko bi ka fara nyonga ka album yi album flabo bo oui mais mon album ke parce que album ke na faka dogon ka sab ke pirati ko ni fendo ni folo mo got mi financer mais bibi na yere de bi yere financer ka fembe ki yere ka clip ki fembe ke donc o en décourager a fara nyonga ka album yi mais ko sayna nga mission koma an le album ke ko wari nga ke pour que nga se ka dro terme ko ka fen soro parce que alle contrat na bibi na ka tuika obi ni nga folo ese artiste album ke folo voilà donc obi contrat to fen ko ya ko voilà Papou namo album ko ngona kera ko do saw wallahi producteur te wallahi o amo era to igali manager nyuma o nyumante o do yara voilà mais Papou yalala akani bara en konnana oui donc ni ngali jaranye ni bara en konnala ma yala bake fana kera soft ndara Burkina ni Côte d'Ivoire ni la Guinée donc ñe uluke voilà o fene diaranye ko sebe en flebaro unya bana oui Papou ka album ko be sirala ama seka ke ko sebe ina fo bela jelen sago oui ni deme baga do ya kambo Papou no fessa o ko be ke chugudi fa kuma ta zara o ninjara intro kono mba fe ka pan ni o ta o kushima o be je ku ka beta ndesani fo simandi artiste deme ko surtout ne mo min ko ku ba fe ka andeme ne pereno kama wakati be ne min ko mba fe ka Niaréla Papou deme ak album ke mba fe ka deme ka tourne ke nay mba fe ka deme ak artiste ko nala ne pereno kama 100% voilà donc on m'a fourni na kuku bismillah déjà la porte est ouverte hein Papou namo musique konnana e ka genre yere basé le genre jumendeka bon ni fena ni ngali jaranye musique kono ni ko ne basé le me genre minka ne pse ka fo ne basé lente genre kelenka kak muna parce que ne te jeli ne artiste ni que d'artiste faut être polyvalent et que c'est genre bella pour que fan be ka se ka anioro soro ila odi atonga jar kacha me wasolonke parce que wasolonga din ni yo menda ere abiki kono kom bangena wasolonga ma wasolo e ga doni fatan
E ka fitini fotane Fakumata awo parce que oui yoro wasolo ko berceau de la musique ko sebe chena donc il be ko sebe folie be oui ah mais non to be se dongli dala sa ne rabe fe kata wasolo ni kata ndigi dongli dala ah oh ko me be ne koro yana sisa ne te do ga ko la chérie ayembe jilawi ayembe jila ayembe jilawi yere wolo beji sumale no ko ala benda dominale mogo manda kumalo badenju manda kumalo na mogo manda kumalo sigi nyokon jugu manda kumalo ayembe jila nyinkise malo kise beji sumale no ayembe jila wasolo ayembe jila ayembe foli sogoninku ye foli dumai wasolo ayembe jila didadi dumanye jismaleno ayembe jila sogoninku ye jismaleno ala benda domina fatumata mogomida kumalo wallahi ala ndesani donc il kadi ko sebe donc il koro kadi oui donc nimbebe manifi nimisi wasa oui tiens Papou oui bara in konnana jobe dabe oui tiens shini machine ngene oui oh fe ngone foli manine ko sebe ngati nyauko oui tiens ni manyen naliko ko sebe ite sega bantali ko de oui tiens oh non nanake ko sebe est-ce que papi Papou hakli jigina ko sebe malien na ka fa ko dono la ko ne nyana fi mina malien mine ko sebe iba fo ira fle ka dotro fo sa oui no yukumba sirbe ko sebe atanyana oui ebe se ka nyana fi bana ina fo mo chama dimseni chama be se ka nyana fi bana mais mo be bolo kalambulo na bo ikani ningali jarahin turo kalandiw membolo ni wakati ni na mese ka fodi kalandi tembolo folo me do be Côte d'Ivoire oni kumara ko ne ala ye confirmer ko imba donc ubina le kalana abana ne te nye mogo min kalan abeni ka se fenfe mogo wolonvla bobo desane donc o ye munu nana bamanan jar kaduye o do bala munu ta jeli jari olu bala munu ta fene maninga jari munu fene ko wasulo olu bala mais Papou jotane oui ameni belaw Papou yere be sanjol la folo ameni bela nyinen ko ni alhamdulillah mbe ala fo me ka do bisaba kono ibe ta mo koroba do fino ite kalande duru soro yino ni wolonvla nyogon soro le bulu o te tare ko sebe oui tare wallahi mais Papou oui ar kono e gele ya soro bon ar kono la baro bara geleya bala nogoya ba kono muna parce que ar gelema yoro yere folo way folo mi sani ka nyesoro kola bo alibi ne mo benga ke to mina ne makati mais imana ke toko ibe donye do fene binye ibe ke chamanchela ibe chamanje kono bo ne gele mi soro yere ar kono au début akumandin somo yenye o gele ya soro foka nan somo ke kan toy nga barake joni me ka dakanyi donc ni o gele ya soro musique konnala nete na yibo olaka foko ni gele ya soro musique la donc ma gele ya soro mais sengen do nyulu ke o kunye répétition yi ka ponti gen sena ka ta parler la ka ta course yi donc ka ponti gen sena ka boyro jume ka bo Niaréla ka taka pombeli bele bay Bamako pon ne pon sa fadi wallahi ne sa nande kola Allah akbar musique no fe ka école chômé bozona meta école musique kerola tellement musique nkadi tumbe ni ko chamange musique na koy ne tumbe charbon ne susuka shutulu kala
ka di dɔ ma o ka mun kɔ la ka kɛ pilisi in kɔ la ka taa n'a ye sirifiyan fɛ k'a yira direction na k'a fɔ n tun taara kunu levier ka foro la u y'an bila baara la n kɔ ye mankan mun ye tɛ n kɔ bɛ ka n dimi fɔ min segele donc n'o kɛra dɔrɔn sirifiyan bɛ sira di ma a fɔ non siribe taa so mais hali kuma tɛ so n ko mais ne mana yɔrɔ la kana na n pini fɔ min cun n sen kelen kan ka bɔ ne n bɔr'o la sa depuis n bɛ bɔ ne bozola ekɔliso da fitinin ye n bɛ sira minɛ coki ka bɔ namasa danga yɔrɔ in ye cuncuni bɛɛ bɛ ban awɔ ka sira minɛ direct fo répétition kɛ yɔrɔ la fo palais la kabako don mɔgɔw kɛ musique nɔfɛ dɛ mais ala la a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ Papou naamu mun bɛ yen nɔ ko man di baara in na baara in yɛrɛ la min bɛ musique kɔnɔ n'a man di ne yɛrɛ nin kun ye artisiya kɔnɔ microtigiya kɔnɔ kana i yɛrɛ yada i jɔ mɔgɔw de k'i layɛlɛ mais i kana fɔ k'i bɛ i yɛrɛ bonya parce que n'i y'i yɛrɛ kɛ ne de star ne de ye fɛn ye barobilenin ko ne ma lafiyabugu baro producteur ba don Bamakɔ kosɛbɛ n b'a dɔn a ko an minnu bɛ dɔnkili da walayi ko artiste i tɛ star ye dɛ i ka public n'i ka fanu olu de star ye mais ka taa i yɛrɛ kɛ yɛrɛ bani ye k'i yɛrɛ bonya k'i dogo mɔgɔ la n t'a fɛ ka ye ne t'o de fɛ baara kɔnɔ i bɛ taa ne sɔrɔ Niaréla a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ ka min ɲini k'i bɛ n'a sɔrɔ ne bɛ lahala min na i bɛ taa sɔrɔ ne t'o la kosɛbɛ n y'o mɛn bɔrɔma sɔmɔ dɛ i kana sɔn mɔgɔw b'i ye cogo min na u kana taa sɔrɔ i bɛ ten n do kɛra i bɛ kɔrɔ n'i ka dawula i bɛ mɛn n'i ka dawula ye voilà de passage an bɛ kuku kɛ baro bilen na sinon baro yɛrɛ i bɛ t'i jɔ ka baro ɲininkali kɛ baro la wallahi o ye tiɲɛ ye t'i jɔ ka ɲininkali kɛ k'e bɛ ka baro bilen de ɲini a yɛrɛ sigilen ɲɛna wallahi o ye tiɲɛ n'a m'a f'i ye ko ne filɛ ou bien n'i m'a dɔn a ka jɛya fɛ o ye tiɲɛ ye i t'a dɔn k'ale de don o ye tiɲɛ ye i bɛ tɔgɔba min mɛn n'i ɲɛna k'i bɛ t'o ye ko de ɲɛna la i t'o sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ a la dɛ an bɛ kuku k'a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye Papou naamu an bɛna se ko in na Dankoroba de ma sisan c'est-à-dire i b'a dɔn ala sɔn ni masɔn tɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye studio in ka di bi dɛ kosɛbɛ tabali sanfɛla fɛnɛ ka di wallahi Fatumata wallahi Seyibani Mamadu wallahi ne fa naamu ne ko dumuni jumɛn de ka di ye dɛ Papou e bɛ ka mɛn nin ko da fɛ dɛ i yɛrɛ bɛ ka o bɛ donna la Allahu akbar masa ne ka video dumuni ye o mais jumɛn kelen n kɔni est-ce que dumuni ka di ne ye ka zamɛ bɔ fɔ ne tun bɛ a fasa da ni ne kɔni ka muso tun ka zamɛ mɔna ne tun b'a fɔ zamɛ kuloba mɔna zamɛ kuloba denmisɛn ma tellement zamɛ ka di ne ye a ne tɛ fa o la sen dɛ o kuma na wallahi donc e ka plat ye zamɛ o ka di n ye koyi a jɛgɛman wa sogoman wa sɛman wa zamɛ yɛrɛ la u ka jɛgɛ farimanugu ninnu n'i ye olu kɛnɛkɛnɛ sɔrɔ ka n'a yiran dɛ i bɛ a ko k'a jɛ ko ɲuman n'a fɛn to la k'a bila la a magamani n'i y'o tigɛ ko o ni zamɛ dun a kolon ka di n tɛ sani b'a f'i ɲɛna duman ka di ne fa ye dɛ wallahi ok kosɛbɛ Yaku n ko Yaku je m'excuse Papou diɲɛ baara o baara i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la kosɛbɛ e ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ art kɔnɔ bon n ye nɔgɔya min sɔrɔ art kɔnɔna la n ka quartier kɔnɔ mɔgɔ bɛ n fɛ waaw Niaréla n ye o nɔgɔya sɔrɔ art kɔnɔna la bon sinon n'a y'i bɔ o la k'a fɔ n ye nɔgɔyaba sɔrɔ ayi m'o fana ye fɔlɔ m'o ye fɔlɔ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ ala ka nɔgɔyaw nati amina ya rabi ala ka garisɛgɛ ɲumanw di amina ya rabi ka ni jatigi ɲumanw kanbɛn amina ya rabi n'o kɛra a ka ca ala fɛ kosɛbɛ i yɛrɛ ɲuman na kosɛbɛ ɲɛta bɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ye parce que baara o baara ni i b'a kɛ kosɛbɛ i ma kɛ ni yɛrɛ jira ye o ye tiɲɛ ye i y'a kɛ tiɲɛ kan kosɛbɛ k'a ɲɛɲini tiɲɛ kan ka baara kɛ tiɲɛ kan a ka ca ala fɛ
Sanayɛlɛn bɛ sɔrɔ dɔɔnin la kosɛbɛ sisan nɔ an ka baro bɛ ɲini kana se a kuncɛyɔrɔ la kosɛbɛ ne fa naamu komi fa ni den cɛla don kosɛbɛ ne tɛ fɛ ayiwa awɔ parce que ne panna question dɔ kunna okay y'a sɔrɔ dɔ sigilen dɔ sɔrɔ o bɛ kan ka fɔ ko ni animatrice yɛrɛ kɔni ko nin tɛ foyi ye hali a ma Papou ɲininka nin na yɛrɛ kosɛbɛ ne fa naamu ne ba bɛ so wa ni kuma nin diyara n ye trop cɛ o cɛ n'i ma furu kɛ i ma dafa wallahi Allahu akbar Ala de ye furu kanu mais Ala ma diyagoya ni ma furu kɛ dɔrɔn i ma dafa ne m'a f'i ye ko kuma siri bɛ ka di ne ye kojugu kosɛbɛ ne muso ye kunba ye ya awɔ tiɲɛ na kuma t'o kɔfɛ ne ye furu kɛ n ka mariage kɛra 2014 alhamdulilayi tabarikala donc mais Ala fo n ye furu kɛ n ye den sɔrɔ tabarikala kosɛbɛ o ye Ala tanuba ye oui Ala k'aw kan bɛn amina ya rabi ne ba ayiwa ne fa minɛ ka ɲɛ dɛ o fa ko la dɛ o fa ko la a ye zamɛni min f'i ɲɛna i hakili to zamɛ in na dɛ o ye tiɲɛ ye dɛ Mamadu naamu ne ko art kɔnɔ c'est vrai i ye dɔnkilidala ye oui nka a ka dɔgɔn dɔnkilila min bɛ yen n'a t'a bolo ɲɛnajɛ kosɛbɛ fɔlifɛn jumɛn bɛ yen k'i ni y'a kanu kosɛbɛ i b'i bolo ɲɛnajɛ n'a ye kosɛbɛ bon donc instrument min kɔni bɛ yen n'a a ka di ne yɛrɛ ye ne bɛ se ka dɔɔnin fɔ o la o ye kamelengwani o ka di n ye trop n'i y'o d'u ma n bɛ se ka n bolo la ɲɛnajɛ o la yɛrɛ de dɔɔnin voilà d'accord kosɛbɛ sisan nɔ an bɛna kuncɛ kuma kɛ kosɛbɛ folikan min b'i bolo ka di i kanubagaw ma kosɛbɛ Mali kunnafoni .net sanfɛ kosɛbɛ n'an bɔr'o la kosɛbɛ kuma na ne fa bɛ sɔrɔ ka kan duman ni fili kosɛbɛ an bɛ kɛnɛ kuncɛ n'o ye baasi tɛ nin diyara n ye folikan min bɛ ne bolo ka a lase n kanubagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jigi foyi tɛ jɛgɛ la ni ji tɛ ni baji tɛ donc jigi foyi fana tɛ anw artistes la ani jeliw ni ɲamakalaw la n'an kanubagaw tɛ wallahi k'a fɔ an kanubagaw ye u k'u hakili to anw artistes la kosɛbɛ bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ i ka baara kanu b'i la ka di i ye mais kanubagaw yɛrɛ bɛ tila fɛnɛ ka i la décourager baara in na ala o caman de bɛ baara in kɔnɔ mais u b'o kɛ cogo di o bɛ sɔrɔ min fɛ i bɛ taa sɔrɔ i ni minnu ma gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i ye kanu bɔ o la i ni minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na olu de bɛ taa mankutu jugu fɔ i ye kuraw ye donc a b'i nege bɔ kuraw la k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ donc o de ye baara in yɛrɛ gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ ye k'a fɔ kanubagaw ye u kana an minɛ mɔgɔ kan ma u k'an minɛ an yɛrɛ ma kɛwalew ma donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana suma Ala ka diɲɛ suma bana jugu min bɛ yen Ala ka bana in ɲagasi Ala ka sabu ɲuman k'an bɛɛ ye wallahi an bɛ sunkaloba min na Ala k'a kɛ nin kalo in yɛrɛ bonya a n'a barika kosɔn Ala ka lafiya di diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ma a ka teleso Ala k'a jidi Ala k'a sankɔrɔta Ala k'aw layɛlɛ Ala ka fɛ lajigin Ala k'aw kisi a ma o ye ne ka dugawu laban ye Ala ka dugawu minɛ o kumana sisan sa kosɛbɛ jama yo aw ni wula la cɛ ne bɛ don mini don yɔrɔ banna ne bɛ taa mini n ta yɔrɔ banna jaka sankolo ni dugumakolo cɛ ta yɔrɔ tɛ na janima tɛ soli bɛ ɲinama na a ye to n ka ma ɲumandenw wele ne bɛ ma ɲumandenw wele ne bɛ ma sɛbɛdenw barika da Mali Niaréla kaw ya Papou jeli mandiya makaraba fila ni fila denge mandiya te karabala ne fa tɛ jaliye ne ba tɛ jaliye iye ne bɛ ndakan de bolo ala fɛn min juguya ma ɲi de
faden koninya te laban juguya manyi fakumata asiriya te labana koninya manyi mbadenu juguya manyi asiriya manyi nteriu koninya manyi ala juguya manyi faden koninya te labana saninga sira jukunye mesira masa ala nye folo saninga sira jukunye nebesira bana jukunye folo saninga sira jukunye mesira labango jukunye nangama de ne du metamala ne korona yalla koroni kelebi bolo be yalla ulumudi lukonema jilimandia makaraba ni bani fenyala bani fenkenyeka bolo beyala ulumudi lukonema jilimandia makaraba nana sogodogo ka papu ne benda kande bolo ala oye wakati nego moya ye wati ala oye wati moya ye wati ala silama denu neko mogo ya yewa tininye aiwa kumala benini tonya kuma ute kelenye nefa anga savali jumbeni dakando alabolo ote selila nego misiri te selila jama ali mammi do subaka misiri te selila oyo chinye negudusu ye barake fakumata zarau anga sabali jumbeni dakando alabolo sabali mingabo sabali ni siri dusu laibe dunya diabo bolo koni nani ko kalebi kanuve ala bolo koni filananko ni dummi kanumba noto bolo koni sabananko kalebi ta kayalla doni boloko ni nani nanko ni dumma yala ba sodo vanda boloko ni nduru nanko kaleba mabo boloko ni nduru nakera mabo na fenye neva adun sabalila jumbeni dakando alabolo nyamunu bi sabasaba bo nyamunu te fenkena da perebete jakachu da perete femi mana kuma bi kilinka fo o kuma ti femona okay aflebaraw kusebe ninkuye ani Niaréla Papou ye barola na to sobe Mamadou Siribe ana yejera ka baroke femi Dankoroba kènè kondana ne ma fo yona debiri kuma damnena ngoku ko be non adama de so don yiri don ni yere don doro ike jinatike be nyey bulu o yani ki bulu de ngoni duru nyesi wal faso may beta nyeshi yere ma o kuma na ame fuli lasi aw kelingele na bela jilema Papou yere fo aka déplacement na dante fuli mina ni masay manga jona ame nyon soro Dankoroba kènè waraka